Barante. Oh, vai fare buono no. Oh, Mariana kon. Ora kama nayo bukai. Ati songa juga buko. Ni ko Mariana munati juga buko de fode. Badra otesa. Ha. Sare ne ka bari ni de mangene. Oh, ne bega solution de yini pour ko ka lafia. Suno e ko ni mbaro netti ka fu ko ne bi bangi fusa. E ko ngana na foke. Ne ko beti no fe. Yini yo, ni mane fo, ne bi tu no fe. Fo ni ne fo. Badra ni che. Badra. We ki ka bade mangene. Mangeno. Ale ya. Taso de ka bade. Badra me. Taso. C'est pas la tension bara. Imai. Tension bara re. Imai. Tension. Wa imai, ne ba. Tension go bre. Badra. Ha? E ba da ba go bre chori. Tension de bara, tension ni ma tension fra ke dro na ko ba la dro. Adu ko gabi. Imai tension mai de. Ha? Iba do ha? Ika bani ni moni tension e bara. Iba do ha? Ma go bre sisa. O frado fana bene ibo kara. Badra. Iba o framia, ibi sugoro de kara. Sugoro. Awo ibi sugoro do dama. Mai. Ai tension bara. Ni sugoro dama sa dro. O ba ka tension ke mai. Tension bara re. Ma fini ni ma kolosi. Ni ma fo sugoro dama, ha? Na kolo ba dro abi bogabi. Tension mai de. Na buraka be dro wa mai. Mu di mere fana bara. Mai, ni tala ale. Iba ko le dimi bala. Yira ha ni ma ko le dimi furake. Ha na ko ba dro wa bi ka fato. Badra. Aho abi ka fato. Mai woni wa bogora ni na bura dro abi tana ire. Katati. Fuata kibaru kunina. Mai ko le dimi ala ni ta. Ina banasa. Taso bana de. E be re bala ko ka kulu bi ka de. E be ka kila ka bugo bugo. Ibi sugoro do ndamo ba ka taso frage. Sugoro, ni sugoro do nga jila ko dama. Ani bitu ni bulo fa sugoro ka dawa ko fira kuno. No gra dro. Ay taso mi kena. Badra. Ne be se ka wo Badra. Ne ko ne be yin no. E ba wupre ni muira le. Bere de be bolo ke ba wupre. Badra sabalisa. E re baro nga bade ni mangene e be ka kila ko bisi. E re fla ka semna ka sebisi. Ya sebe dimi wuli. Ne kuna ka taso de fraga. Ne ba ka taso fraga. Taso wani ni ne wona fraga dro. Abi ba to. Badra sisa. Ha. Aka isa sisa. E ka ta wupre le minon ta ne be sigi ko na. Wate fashi. Mi to tasasa. Me ne ko e karama garba ni karama go siranya wadiya. Ai e baro ne ka bara damushiri. O te se ka nya ki sigile to fika yala ka client nyini. Ni ye client soro le bi war chama soro o de la client la ne ra famane do karamo ko garamo. O affaire nu ne. I kan ka tawo ne irisira kon. Badra irisi wa. Awo. Ni tra na irisira tro apana. Imai. Irisira ne ta kamlu tere ne. Fuchi ni. Badra ne te mo ko to yo. Ibadu de ha. Mangene re. Mangene re. Amangene. Ay amangene re. Mai ni re da na fere. Esi. No ta Badra. Debi minga kashila ni yo ke talla sama so yana sa wala ni ne tala fere ne wala fa hina do na ese no da ko brand man atisa e ga ta kana ba babi ay wala sama ni ta o mina sige ay filatisi atisa badra atisa oh yo mitana ni kitana awo itela ababe wallahi atila ni mamila zigi ko ne be mo ko de fa de benina e badra bamana yake bararengo bama Sali la jida fadila Muhammad Rasulullah teki senta drum soba senta yoy ok ma Sali wul sene nyimi wa tata ki ni ne gola dro Sali be bo
anake ere ne furusaki ne mana senta doni doro ngome tachiro la dora lefa na ba senta ni nafe no nega ni furu ne furu aga haramu ni te furu ne mana bodore be bo anake ere ne furusaki ayo kele ni karamo salimi furu karamo na fura ki ga furu na furu do muso la ko muso ibali senta do muso ba senta ko wulu ay no karamo kana njado la de karamo ni wore fe na sa wallahi saliba fuku fa ke mara manga te ke mara muso nga ma jigine ale se tukuri ebi se do fina kalibo go no fa ale nga mara so ko ma jom na ko so na ko la shisa no dili nyebe iniga ko be ikani kuma ni che no dili mu me no de muso tere tukuri nga mana potura be ba no fe sali la ma ke sali e furusa wa o jobe karamo ko la ko no kuma karamo ko ni chelala menera nyaba la karamo ko de be ngande jama ay no karamo ko wala jute na karamo ta chi di mo ba to so furu me o de ba ga dura boli ka so ale karamo ko to sa ha mugo be buya kale kono muso be klake do ka no kana so muso kan kila sa karamo ko to muso ne se be jaja ne iko bordel koro o de o te muso wala ni muso yire ko e ka lebe ha e koro te kai ni masa wallahi dili mugo la ko wallahi dili ali krisin na ga yala krisin te so ali kuma krisin ta wallahi no di pa ne nyamane ajuba la che no bitain ayen toro de abe mugo toro wallahi aki fa ajobila sajir na fura ale rega furna fula somo ko masanga dabo warla o ere ko laji bosi sansa ne takembe shioro ani dimini okero ire in ala na bo bi koni bi memi foy dro furule no maybe naso ai sajir no kala ko muso ba bolo ko ambala o do abana sajir chegana were ku janne sa in ala che dili bi memi fi bi bi me subo billahi musoni ai nenye salinye abata oro fo walma be subo ni pompier ma na no nyogoro kuma musoni mena sama kala ko tesika kuma ai bidan bodili muso ya baradi bidan memi fi ngoni memi fi bi ko ni salna na wada da karamo no ni bari ni intention augmenter les kana augmenter ai afla sani tru ayen tru le vide tanto billahi vide ayi no ma do karamo ni man ti bi fo ko ko lo ti ana fe karamo de beti me akanga ti de ala ti afuru ba le de afuru ay le nipso karamo wati ndo ken na ha fu ban daya tam do kera muso me changer mais karamo ni yef muso me karamo ina to muso de mara ta ko e beni don sa e ko ni ba do ni ne dimna ka ba fen kelem me se kanela jo ala ka masari sino ne abo abana ni mana muso abana ngoni me min foye ko ni nenye salinya ada bola na me sa e do ka ka da ay do ka da bari bi ko ni baro jeli ni jeli no jeli ko sa be ne ba wole ka fon ya me ate ka onye na to flan ne ka boy ka bo ande ko ma mona bor kelini na ibe sata billahi to ko te à chaque avantage il y a un inconvénient ne ka free inconvénient saliga yaladi na bi ko ni abe bo dawra la ni te aka haram sali ko ka esa ali nu e boli yira e la ble eteta billahi ali nu e tible ke gata bitigila e ba buya dane ka walma eteso e ne be sente bi senta anake e ne fursage batara ma ble na nyere ko salati ko ji e be na ne sore ya afasele ko kweri chokam na hamina ko fana be tindoni ne a parle ba fa ko kirira e be na ne sore ambi billahi era ni ala na chrétien ko ba wupre wallahi na hakila mo padra na mayina ma defo chebeti ba badenna tension mala ko sukoro ko na tension be femna ni sukoro do mo te ko to fa ewa on ha fo ire man tabar ba ko ni o kwara ko ni man chugo la ko ni sukoro mo do ko kungulo be wuli ko be ka fato ko bagoro ni fato badra nera hakila mo padra ga kena padra ga fa ga juga de ogma fona na dundura do ko ni padra ga fa ga juga de na hakila fa bi juga fona na wati akile mandire na padra ga fa ga juga chere la ni solo sama ga padra tay na abe bare na tela ni mammi ne ko na abe ne de la ta ibina zoro imana podra be bo ni ko ba foko de bo a flesare won dena no e den soro ne la no dengala hola la dro we soro ka foko ko de ubara Grand Dieu. ah Ça va?
Varan. Cɛ Ne kan senta n tigi faamuya bi dɛ o ta mun de bɛ yen Sali kɛ Sali ye mun kɛ ni ne bɔra dɔrɔn Sali bɛ bɔ ni ne ko Sali ma sisan dɔrɔn ko n bɛ taa ci la ka na b'a fɔ baasi tɛ bon karamɔgɔ o fana ye de ne bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ bɔ i tɛna n ka kuma kelen f'i ye non bi ta de ye n tɔɔrɔ i tɛna n ka kuma kelen f'i ye jumɛn muso bɛ mulubaliya fɛn fɛn kɛ furuso kɔnɔ a y'a ye cɛ de la sa e de y'a ja la sa mais tɔgɔ di e bɛ se ka muso furu tɔgɔ di ka tila k'o c'est à dire k'o bila sama o ka mun y'a ja o b'o kɛ non Varan ni tiɲɛ ni mais ne bɛ ɲininka o e de y'a furu wa ale de ye furu lahi ni mais n'a fana ye furu o diyagoya ye ka jɔn furu fo ka Sali sa a bɛ se ka ne san o mais n m'a fɔ ne ye nin faamu ayi u ko ten ko kɔjan ɲɔgɔn na o bɛ na ni murula sɔgɔli i b'a to ayi ne e yɛrɛ ka kuma in ne a bɛ jamana o jamana ne de y'a jamana mais e de don hali Sali ka ne dala minɛ yan e de don sa non bari ne bɛ miiri e de ma sinon n m'a da ci walayi Varan bi kɔni e bɛ se ka muso bila muso ka yala cogo min ka d'a ye lahi tubabu bɛ nin yɔrɔ de fɔ ko trop bon tu deviens bonbon ne kɛla bonbon c'est ça karamɔgɔ bilahi a ye n kɛ bonbon ye a bɛ ka mugan cogoya min ka d'a ye ne bɛ mun f'i ye n'i m'i jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la dɛ ɲɛ t'i la dɛ sinon hali ne filɛ nin hali ni Ala ye Sali fɛ ale ma sara Alima hali ni Ala y'a sara k'a ka bɔ a tɛ kun a la sa a tɛ sɔn Alima ka bɔ ka sɔrɔ a ma sara ne la a tɛ kun a la walayi n b'a dafa jeli la mɔgɔ mulubaya ko de o Varan e kɛ mɛn k'o mara c'est à dire cɛbakɔrɔ kan ka kɛ ten de ale jɔ i cɛya jɔyɔrɔ la du kɔnɔ ayi ale kɔni bɛ n'a fɔ soparla la ale tɛ bɔ fiyewu a tɛ kun e y'o dancɛ yɛrɛ o la ne y'o dancɛ yir'o la e y'a bugɔ de yɛrɛ i ka bugɔ wa c'est à dire ni ne yɛrɛ pɛrɛnna Alima kunna a b'a dɔn ko cɛ kumara wow an ye cɛbakɔrɔw de o mais ne e fana kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ cɛnin ye an bɛ mun fɔ non Varan bɔ bi kɔni n bɛ min f'i ye bi n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de gɛlɛya ni kɔni ma ko kɛ ni n ka ko daminɛ dɔrɔn don i ka so kɔnɔ ok karamɔgɔ ni kɔni ni ma quand je suis en train de faire mon combat il faut te rentrer dedans problème t'a la karamɔgɔ bari ni ma don i ka so kɔnɔ dɔrɔn jeli bɛ sɔn ka si ma ayi mais e fana kana na exagérer ayi bari ni ne ko n'a ko bananku bi bilahi n kɛlen Ala la a bɛ taa ne bɛna fɔlɔ quoi a bɛ taa non nin bana e cɛya jɔyɔrɔ la ne ɲɛ t'i la dɛ ayi Varan nin bana ala nin bana o yɛrɛ sulari tɔ bɛ ka se k'i muso bara ne de dɛsɛlen bɛ ka n ta mara o nɔgɔyara o bilahi o nɔgɔyara Alima ne bɔtɔ min Alima fɔ ne ma kangari da e ye yan ne ma fɔ ko n'i bɛ bɔ i k'i sara ne la ne k'i ta yɔrɔ yɛrɛ dɔn fɔlɔ O tuma Varan tɛ de. ye cɛ de dɛ bilahi kana nin to a la dɛ ye cɛ de dɛ a to tan kana to a la dɛ kuma banna. Su kura kuma jumɛn Varan kan bɛ fili a dayɔrɔ ma. Depuis don jumɛn e bɛ ne ɲininka ne bɔyɔrɔ la Varan n'i bɛ kɛ den don nɔfɛ k'an bɔyɔrɔ ɲininkali bɛ bɔ. bon a filɛ c'est à dire ni kulonkɛ fana de tɛ se ka k'ale fɛ quoi b'a fɔ ko Alima tɔgɔ dusu ka bon Alima Varan Alima Varan ayi a na kɛ Alima de bɛ si ɲɛfɛ kɔni e kɛra muso ye musobakɔrɔ k'a fɔ n'i ye den ayi Varan e ta tiɲɛna bilahi e ta tiɲɛna nka bi kɔni Sali e bɛ na ne sɔrɔ yan e bɛ na ne dafalenba sɔrɔ e yɛrɛ ɲɛ yan wa taara ma bilalen ne wolola Bamakɔ wa n y'a fɔ Bara wa n y'a fɔ n y'a jɛ ne wolola Bamakɔ ne ma ci yɔrɔ la dɛ ko ne wolola Bamakɔ ka di ɲɛ yɛlɛlen de ne ɲɛ yɛlɛlen do Ala de ala ouais Sali ne bɔta ye min mai karamɔgɔ Sali kuma joona maɲi bi n dusu maɲi bi dɛ kuma joona dɛ Sali kuma joona dɛ fo an ka muso yɛrɛ fo ni fɔlɔ e k'i sigi i dun tɛ n to yen i bɔra min mais karamɔgɔ ne ye mun fɛ ye o don e ye mun fɔ n m'a f'i ye ko n kɔrɔmuso jiginna n ko n bɛ t'o den lajɛ yan kuma balima wɛrɛ tɛ kɔrɔmuso la ni e tɛ dɛ e b'i si kɛ kɔrɔmuso den lajɛli la wa
se ka ega boli turbe de koram so demu abeni de naskon ni wala nu kor wala be gadalo tigale baru baw yere be wala lay sali tarafo karamo sali ala na kira kama sabali karamo sabali sa sali benata dungi tawra refo me I bora yorom ni na fo dana banya bancha nge e bora rom ni ko fo karamo ne bora koram so refi ini alati me ni ma fe ga bango me tan koram so fa sira ne kan kalea sali we dare tele la bi ma bu koram so fe I bora rom na fo karamo ijo abenata idunwa sabali ni ye dusu la bobi abi kele de karamo sali kele ne gete na nto ndamana nto inganga mmeno ko sali ni ne e dusu la bo sali ni ne e dusu la bo me chenne e be chen do ne bu no bikoni foni ala ya fala ne ma de wallahi bikoni foni ala ya fala ne ma sino bi me shubo sali me shubo ni dumi tarafo abanata aka haramu me fayir la fam de lenga janjine de ya famwa e bi chesi ni de kama sali borami aisa karamo sali ni borami ibika jalen siri chela de kama o kuma ne kuma mfo adona ya bora ya sali borami karamo ne bora ko ram sofi hiya wallahi nine me e fari biriti bi e tena do sale borami karamo ne bora ko ram sofi e fa ne ka jume ne gesi basite iganto inganga mmeno mo kele ne gete ne te farana non c'est fini mune kera to la de non c'est fini ali to go ko doro se doro e ta jiwala noi toro se toro ye karamo doro se doro billahi fake sa e di se ta ka boble adame ken e kan ma kono sali ma kono aka haramu ma kono doro karamo ko ne ga do e bi ala be ya fani ma denu ci de barga bi wallahi be na le soro ya boy gana ite fo mo ya boy gana augmentara ko ram so be fe ne ga jume le fe nyana ni dana bala be nyo changa keteke sali e barami karamo ne bora ko ram so fe sali I borami mo bora ko ram so fe karamo e fe ne ga jume sali bora fasuna mi fari birinti de ka bora fo katam sali aka haram sali ne lawo ite buli ka bonga ika karamo e fe jume ne jama jume eni pere jama re kuna ya no sali karamo ne ma fere ko bora ko ram so kuma adone abora ya ne na fere ngone ma ko jume no ese na fere ngone ma me mo bi boeti to idamela c'est bon jama la sambi na me dukene la di na ki dugene la e ma do ka me dugene la ki pere ne kuna ya sali hey ni ma wuli ma do idale fere to ga karate kana de kama kwa karamo ko wuli la ilaha illallah lai subhanallah tume mu tay koram so fe sali ni ga ti koram so fe ni ngo de la che tanto karamo be ni pori kuni ka mina ko wa ne a finya na sisa ngika ne to ni kan ka chike ere ni badena e maso balawde tu ne gete la so ngona ya bia ama ne ma ngam famu ngaba wa ne ma fa sa nyi boli koram so fe ama ba iteni ko ala ka dembo le dro ala ka na iteni ko karamo bise nduma janya ma karamo ni ndo fete shi bia ne ite shi ni ti bi do teru ba se be ga papi oturo tarde iten ko iti fe ede ne furu wa man ne furu karamo ede ne furu na folo bo karamo ibe so ne tare ma ke parce que karamo e klo jale ne kone ka minango ka ko ga je pass wa tulu blinga na to ashilare ibiri ne te biri bi shayiri ne ma sunu ne te biri de ni duna so e mono ha itali ga karate ta sa impouché ibi tiga karate ibi ti de karate la ne ka ba tewa ne ba billahi eden si te bargata sa ruba na barga ere eden si te bargata eden si se asete se fanci ni de un barga da ni eta mo shiti ba karamo wani kutu in kare mane ka kutu sane imanga kutu sane aiwa ebe ne ya mino sama fu ya kera salim ngarari ima ko nyom nen kene kumana kana le akira yingi kana ngam mino sama fu ya ko ako waje ere du eni be magari mabe ete musala ka kuma me e joy
joy. Où est guéri de La ilaha Muhammad Rasulullah. La ilaha Salia kera ni nyamu kilari. Oh bisa nyala mini. Ni ne yɛrɛ de bugɔ bisa ni ne tun tɛna kɛ ne ci yan. Lewu an tɛ e ne tɛ deli ka kulonkɛ kɛ an tɛ deli ka kulonkɛ kɛ min ka jugu ni ne. Ɔ n ta ye kulonkɛ de la. N ka minɛn ko an bɛ kulonkɛ de la. Bilahi e tɛ dili dana den de do dili ne bila na an ka haram dili ne bila na. Ala dili da. Dili ne ko ne bɛ bugɔ. Kɛ ka ne ci. I tɛ bɔ n tulo kɔrɔ karamɔgɔ. Dili dalen ta ka so kɔnɔ sunɔgɔ la nin ya. Ne ma dili ka kuma labɛnni dabila n bɛ sa fu. Foyi tɛ k'i la. Bilahi n bɛ sa fu. Dili balima de ye walayi. I dɔgɔmuso de ye. Dili sabujugu den ne ka baara in de. Ala. Ale de bɛ su ka kɛ kan ale y'i bara. Walayi sabujugu e tɛ nin ko. I tɛ su kasi dabila karamɔgɔ du in kɔnɔ yan mɔgɔ kana don yan ko saya kɛra yan. Sayi tɛ n tɛ kan ka baara kɛ o. Ne t'i to yen ni tora ni ne ma nin kɛ k'i wɔ ta yan bi yan i fɛ ko kulonkɛ de b'i fɛ yan e tulo jalen tɛ o wala siɲɛ wɛrɛ ne k'e ma k'ale ni ne bɔra karibu la karamɔgɔ e bɛ sɔn. Ne ma fɛ ma n ko dili i bɛ se ne de la i muso ɲɔgɔn kan. ni dili ye den dili ka ne lajɔ ka ne ɲininka n dalakan na ko sali kɛ e bɔra min. Dili b'a dɔw la ne ye mɔgɔ sugu min. Ni ɲɛ ye. Ya baba. Ayi n'o de fɔ cɛw musow bɛɛ ma kɛ. N t'i ka molibali ala dɛ Fara ayiwa n t'i ka molibali ala dɛ. Ne y'a fɔ depuis lawale n ko e de bɛ musow mara musow tɛ se k'e mara dɛ. Ayi ko ni bo ko fara o ye masiwa bannen ye. Ko fanga de bɛ bo digi mɛ o tɛ fan boli bo ye. K'e musow ko ka segin jumɛn kan. tulu b'a kɔ karamɔgɔ ne ko e de ma dumuni kɛ ne tɛ tulu bilen n'a la. Tani sali minɛ nɔgɔ wɛrɛ tɛ yan. Bara yɛlɛma yan fɛ. Na yan fɛ. Non karamɔgɔ ni ko dɛ bara ka ninnu sɛnɛ. Sisan sali. Ne ko bisa in b'i bolo mun na de ala kama sa bisa bila an ka bɛn a la sa an ye ne ma bɛn a la ka ban wa. I k'a ko karamɔgɔ mun de bɛ yen. Karamɔgɔ. Mun de kɛra dɛ. A ko ka bila bara k'a sɛnɛ o n'aw tilara a b'a bila gabuguda la ne don so kɔnɔ. Ne t'i cɛ ye koyi sali e m'o faamu wa. N'i ye dala minɛ bara n'i ye dala minɛ e subahanaden de b'a suwa. Muso don dɛ bara i da de sitanɛ muso don. Jɔn ye sitanɛ muso ye karamɔgɔ. N'i tɔgɔ fɔ n ko sitanɛ n ko sali wa. Jɔn ye sitanɛ muso ye. Sali ni sitanɛ o ye kelen wa. E m'a fɔ ko bara ni dili de ye e suwa bara muso digilen t'a bolo a ka so kɔnɔ a y'a bila bara la a ye de su kɛ e kɛ bafaji kɛ e k'i tu a kɔnɔ bara sera o y'a bila gabuguda la. Karamɔgɔ e de m'a fɔ ko n bɛ don n ka so kɔnɔ ka na n bɛ 10 minutes dɔrɔn de kɛ. Non. Cɛ mun de b'i lɛ ya baba. I bɛ ne ko koyi. Bara e n'ale de bɛ si koyi. sadiri e ni lamɛn bɔ yen e ni ne bɛɛ bɛ dingɛ kelen de da la ten. N'an ma muso jalanin bila an bɛ sa fu. A bɛ ni ala cɛ an bɛ sa fu. Muso jalanin wɛrɛ ka bon ni maa bɛɛ ta ye. Sinon e ni ala cɛ ni apucu kun b'an bolo o bɛ sɔn k'an kɛra k'an bila nin na. Wula ye nalima ye n'i y'u bagabaga dɔrɔn o bɛ sɔn. Bataraden n ko m'a ta ka bɛn n tɛrɛtɛrɛ n'a de. Bilahi n tɛrɛtɛrɛ n'a de. Ayi n binna yɛrɛ ma dɔrɔn y'i sigi de. Bon komi muso don an ka ko tɛ muso bolo n ye minɛ nɔgɔ ko sinon teli ne ma ye dɛ. Sinon a ka minɛ nɔgɔ dɔ bɛ yan fɛ est-ce que n tɛ. Ne taara. Bara ne la wa. E tɛ tasuma kunba fo ka tasuma ɲaga o tɛ wa. Bilahi ala k'i sara ni ŋaniya ye. Ala k'e sara ne ŋaniya ye. Ala bɛ ko minɛ retour b'a la o. E fana bɛ min bolo o ka girin ne ye o m'a fɔ sisan ne ye den ye wa. Ala de b'an sutura furu la sisan koyi. Sinon an caman ka furu ye furufuru ye dɛ. Bilahi an caman ka furu ye furufuru ye. Bɛɛ ta de da ye sinon an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi. A mana kɛ cogo o cogo ne bɛ ka minɛ nɔgɔ de ko.
afara ne dene barika baneo ila Karamɔgɔ. Dili. Ayi man family. Dili. E bila minɛ o kula. Jumɛn? A mana fɔ la. Ja. Ka seli. Sali ka na. Karamɔgɔ n y'a f'i ye cogo min kana sali to yen dɛ. Karamɔgɔ i bɛ sali ci. Non. Fo docteur kana sɔsɔli k'a nɔfɛ yan. Dili a banna. Hali ne sali sara sali bɛ sɔn ka ne bila minɛ nɔgɔ Karamɔgɔ i la. b'a dɔn mun ka di ne ye. I kun k'a ci a fari bɛ taa dimi yan. I bɛ tila k'a bila minɛ nɔgɔ ko la. Bɔ. Karamɔgɔ de kun ka ɲi sa. Bi minɛ nɔgɔ ko. I ka fugulan yɛrɛ jɛngɛnen don sa. Ne ko a kun binna waati. A ma bi. Karamɔgɔ ni minɛ nɔgɔ tɔ dara ye ban ye. I ka bila ye ban ye. Karamɔgɔ kana mun de dun na sa. Komi n sigi n bɛ du kɛnɛ la baara tɛ na de ko i jɔ n ka minɛ nɔgɔ ni minɛ nɔgɔ in tɛ mɔgɔ. Ne ka dala la e tun t'o furan wa ɲɛna ka na wa. Ne tun y'o furan k'o datigɛ yɔrɔ dɛ. Ayi me bi minɛ nɔgɔ ko sa o tɛ foyi kɛ. Ayi karamɔgɔ ne tɛ fɛ ka nin kusa. Karamɔgɔ i bɛ dɔn Sali bɛ ka jama fɛn fɛn kɛ du in kɔnɔ anw kunna fɛn min karamɔgɔ e de don. Sali nana anw sɔrɔ ɲɔgɔn kan yan mais Sali y'an bɛɛ fara fara. Kabi Sali sunnɛ e karamɔgɔ e tɛ ka lafiya ni wa ne yɛrɛ tun bɛ fɛ i ka filanan de furu ka fara Sali ka sa walayi. Filanan dɛ. Tile ka filanan pele apucu. Karate fini min b'a bolo. Walayi a bɛ dɔ b'a donni na yan. A mana jama ma karate fini de don ka na mɔgɔw menacer mais a bolo k'an t'a kalama. Ne ko karamɔgɔ nin ninnu cɛ k'u bila k'u kɛ u cɛ k'u bila ni Sali nana k'a ci ɲɛnama fo ka da yan. E ko n k'a ci de. Hali ne tɛ n kunna bɔ k'a fɔ k'a to yen. Dili ayi ne b'a dɔn e tɛ sɔn k'an lafara o. Walayi o kelen ayi jɔn b'i bolo so kɔnɔ yen. Ne bolo so kɔnɔ cogo di. Ayi yɔrɔ i filɛ ne y'a f'i ye n ko ɲinɛ de bɛ boli ka don n ka so kɔnɔ kuma dɔ la n bɛ to ka n ka da la n'a sɔrɔ ni ɲinɛ tɛ ka na n ka fo su. Cɛ e de ka ɲinɛ bɛ to ka don ne ka so kɔnɔ yen. N ko ɲinɛ de don ɲinɛ de b'a kɛ. Mɔgɔ ɲinɛ fɛn dɔ kɛ ne o don kama jan ne jigi 200 ni kelen. Ɲinɛ nana o ta ka taa ɲinɛ ninnu u b'a kɛ. U b'a kɛ walayi. Ayi ne ka ɲinɛ tɛ ne ka so kɔnɔ bilen. Ne ye ɲinɛ faga. Dili ka kita na. N ko n y'a f'i ye ɲinɛ n'i ma ɲinɛ gɛn a bɛ don de. O ye tiɲɛ ye. Ayi n y'a f'i ye barika b'i la dɛ. Awɔ i ko n ka min kɛ e m'a fɔ ne ka bugɔ wa. K'a ti ɲɛnama hali kana hinɛ la ko muso. Maa kan i b'a ti fo ka. Ma ko kan lɔndɔni don. Ka ne jatigɛ. Ayi foyi kɛra sisan sa Dili kɛ ne tɛ sira mun ye. Kirisini tɛ ne taara Kirisini bilasira Kirisini wa a bɛ taa ci la tuguni dɛ. Kirisini ka rendez-vous bɛ ban wa o tɛ wata ye wa a tɛna kɛ a taa bɛ i ni kɔrɔ siɲɛ wa. E ni Kirisini kɔni mɔgɔ t'a fɔ a fɔ la fɔ ko ci dɔrɔn. Dili kana siran sa ne y'a f'i ye kɛlɛ la ni kana jɔrɔ ni ne bɛ yan kana jɔrɔ kɛlɛ la quoi. Ne filɛ nin ye Dili ne y'a f'i ye cogo min na Utinta wagati dɔ la Yuriya de kɛlɛ o tun bɛ ne de wele ko Mɔnɛbɔden. Cɛnni Sabiyana de Mɔnɛbɔden. Ne mɔgɔ bugɔ cogo kuma c'est à dire ni ne kun y'i ci dɔrɔn. Ne yɛrɛ siran na bɛɛ bɛna n jatigɛ. Walayi Dili a kun bɛ. Patroni karamɔgɔ sisan ne bɛ bila minɛnko la e bɛ n'i jɔ Dili bɛ tigɛrɛ fɔ e kun ko Mɔnɛbɔden e de ye Mɔnɛbɔden. E ko jumɛn k'e y'a bila mun na. O bi ɲɛ sira o nafigi karamɔgɔ n'i ka minɛn ko. Est-ce que ni ne muso ye ne bila minɛ nɔgɔ ko la a digi ko e la de nafigi den o e cira wa Hasili. Ne ye Hasiliw de ye ne ka du kɔnɔ yan. Ayi u tɛ fɛ k'an bɛn ne yɛrɛ de nafigi den e b'i sa cogo la ka taa bilayi k'i to ta e bɛ sa muso kɛnɛya la a barika bannen o. N ko n bɛ minɛ nɔgɔ k'o digi ko e la. Mɔnɛbɔden. Bataraden n'a ɲɛrɛ ye ko ba tisolen bula ne bɛ kuma e fɛ wa. I teliya sa karamɔgɔ i ka kan ka minɛn ko n kan ka daga mun de kɛra dɛ. A banna ka ban sa. A ma ban depuis waati jumɛn minɛn den 2 bɛ ko e kɛlen don ka tila o la. Dili nana baro bila n na sa. Dili bɛ na baro bila e ma fɔ Dili ye su ka bila ne la i bɛ tila ka baro dɔw Dili kelen fɛ a tɛ k'i su nkɔ tuguni ka bila ne la. A ma ne su i bolo kuru i k'an tigɛ. foyi. Wa a ye kuma dɔ fɔ ne muso bugɔ yɛrɛ man ne yɛrɛ. Lamɛnba muso bugɔ man ne. yɔrɔ ni mɔgɔ bɛ kuma i tɛ mɔgɔ lamɛn. A ye kuma dɔ fɔ n'a t'i kɔnɔ Ala k'a jigin kɔnɔ. Jumɛn. I b'a dɔn a ye min f'i ye. Dili ye min f'i ye n ko n'a t'i kɔnɔ Ala k'a jigin kɔnɔ i k'a kɛ. Ko ne ni Dili ma kuma foyi la. E n'o 2 sur place n minɛ ko i tɛ laban ye. Bon n'i ko ka jɛ dɛ e de ye daraka don a kɔnɔ depuis sɔgɔma a fililen bɛ yan nɔ i ma maga la a tereke i ka kafeji bɛɛ bɔ a la parce que e karamɔgɔ tatɔ filɛ nin ye ni ne tɛ yan dɔrɔn i bɛ ne tɔgɔ tiɲɛ de i ni Dili tun tɛ ka ne kɔrɔfɔ yan sisan teliya i ka n ka minɛn ko n'a fugula n jɛgɛnen y'i kunbɛn i teliya ba ye i kana sɔgɔsɔgɔ k'i daji kɛ n ka minɛnw kan dɛ kana sɔgɔsɔgɔ k'i daji k'a la dɛ ayiwa. Mana bɔ bi da in na. I tɛ na don a kɔnɔ.
hali ni ye tɛgɛ fara jamana siɲɛ wɛrɛ karamɔgɔ e t'i sigi ka ne kɔrɔ bamananya kɛ kɔrɔlen ko bamananya kɛ ni faw y'i ladi i baw y'i ladi i terimusow y'i ladi i kite maa si ka kuma mɛn kɔrɔw y'i ladi sigiɲanw y'i ladi hali ne bɛ ne ladi ne ko ne tɛ maa si ka kuma mɛn ne ma n fa ka mɛn ne ma n ba ka mɛn ne ma kɔrɔ ka mɛn ne ye yɛrɛ sago kan caman mɛn dɛ bilahi o ye ta kɛra i bɛ bisa a fɔra ne kana muso furu ko n ka to u b'a ɲini ka di yan ne n tulo gɛlɛya wala ne ye jago ye ka ne furu a bana karamɔgɔ ni mi fa ka mɛn ni mi ba ka mɛn ni ma kɔrɔ ka mɛn i na yɛrɛ sago kan caman mɛn a bana n y'a yira ala la a yira ala la dɛ n y'a yira ala la i y'a yira a tigi la karamɔgɔ n y'a yira ala la a bana sali minɛ ma ban ni taba ye karamɔgɔ a ta i ka taa bila gabuguda la i ka sɔrɔ ka taa n yɛrɛ bɛ nin dɔɔnin k'a kan tɛmɛ e t'i ba kan mɛn kuma t'i kɔrɔ kan mɛn jugu sago cɛkɔrɔba in